ko Mali ka di ala k'a diya a ka di dɛ a ka di a bɛ sɔrɔ a ka di o n'i ye kɔni ye k'a fɔ wa a bɛ sɔrɔ a ka di o an b'a kɛ cogo di n'an tɛna yɔrɔ wɛrɛ ta ka jamana in bila jigi wɛrɛ t'an na dɛ jigi wɛrɛ t'an na taayɔrɔ tɛ yen ale Mali tɔgɔ in kɔ faso wɛrɛ t'an na dɛ u bɛɛ bɛ taa min ne wa n t'a dɔn n bɛ taa yɔrɔ min na a kamana a jɔyɔrɔ bɛ n na dɛ i tɛ taa Siri Siriya yen ka di n ye n'i b'ale duguba kɔnɔ i tɛ hamijuguba kɛ nka dafɛ dugu de ɲɛ gan bɛ olu kɛnbɛ i yɛrɛ ka kuma olu kɛnbɛ i b'a fɔ tabada kan e ko lafiya yɛrɛ bɛ diɲɛ so sigi la bi wa tiɲɛ yɛrɛ la ala ye basigini di maa min ma i hakili to a la dɛ a b'ara n'o tɛ lafiya anw de tun bɛ ka waso ye ala tɛ san mugan bɔ fɔlɔ ko Mali ɲɔgɔnna jamana Mali ɲɔgɔnna basigilen tɛ wa misali bɛ ta an ka démocratie la nka bisa hali n'a basigilen don yɔrɔ bɛɛ tɛ dɛ i muso i kɔni n bɛ min f'i ɲɛna bɛɛ k'i ka du kɔlɔsi bɛɛ k'i ka denbaya kɔlɔsi awɔ ala ye muso ni den minnu don i garijɛgɛ la olu i ka se k'olu ladon a barikala ye i ka kabila n'i bɛ se ka fɛn fɛn k'olu ye o k'olu ye i y'a faamuya i ka denbaya de y'i bɛrɛ ye kana olu de y'i ka hɛrɛ ye olu de y'i ka hɛrɛ olu de y'i ka latigɛ ye i bɛ taa k'olu de to olu de bɛ diɲɛ yɛrɛ fana ja don i la bi a banna i ka denbaya ni min bɛ k'i lamunun dɛ olu dɔrɔn de bɛ diɲɛ ja don i la bi n'o tɛ wa n'a golobara e tɛ ne de tɛ taa fankelen an bɛ sɔn k'a lajɛ dɛ sabu an ka ko caman bɛ ten a banna an bɛ sɔn k'a lajɛ dɛ ala k'an kunna ja ala ka sababu ɲuman ya rabbi ya mɔrɔ ala k'an sɔn k'an sɔn b'a kɛ ala ye ala ka ɲini fɛn bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ bɛɛ mɔrɔ jamana in an bɛ dugawu de kɛ ya rabbi ala ka basigilan na an bɛ dugawu de kɛ ya rabbi ala k'an kunna ja an bɛ dugawu de kɛ ya rabbi ala ka sababu ɲuman d'a ma ala k'an sɔn k'an ɲinɛnen sɔn mɔrɔ k'an sɔnbaw fana sɔn k'an sɔnbaw sɔn ala k'o kɛ c'est-à-dire ni ala y'a d'i ma a nana masumalen mɔrɔ o de jigisigi ka bon wallahi nka k'a paro jagoyanin bɛ yen ka kɛ nin ye Dakan Karaba Iba Jalo ɲininka Dakan Karaba ko ka Dakan Karaba e ka Iba Jalo ɲininka la a bɛ Dakan Karaba kɔrɔ f'i ye a banna denmisɛn ninnu b'a girin ka jɔni ŋa k'i la ale ni fusi la i ko n ko denmisɛn ko Dakan Karaba ma ɲi n ka karabalen bɛ tɛ wolo ɲuman na a ye Dakan Karaba k'a karaba k'a tɔ kɛ a bɛ t'i da soju la hali ni maa ye sen ci du kɛnɛ n'a jaabi tigɛ a ti bɔ a ti maa ci a banna hali n'i ye foli kɛ a b'a fɔ k'i nana ale kama Dakan Karaba de y'o se ɲɔgɔn ma fulakɛ gɛrɛngɛla k'a b'anw ka muso anw ka furu sa e bɛ se wa ne ni i k'a dɔn Fatumata Jallo Moyi e n'i ka Sata Jallo aw muso fana aw sana fɔ aw muso ye Fatikaya ye koyi Fati kɔni la douanière ni Fatikaya Fati kɔni da ni maji a b'a waso n'a ye wa maa ka nin ɲɛ gɛrɛ bɔ a la k'a b'i kelen c'est notre wolo femme madame Baba Fatikaya awɔ ko c'est notre wolo femme a baara a f'u ye ala k'an kunna ja amin moro nɛgɛw karafe awɔ a bɛɛ Awa Tafili Ture jate a tɛ to féminin o don k'a ni fama ja moro fari kun man d'a la n'o tɛ n kun famana ba ne b'a ɲɛna k'a taara kalan na sa ala ka nɔgɔya kɛ amin moro ala ka tɔɔrɔ nɔgɔya amin Mackenzie Makanaki moro k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛw karafe la Zedi k'ale fana fo sanga ani waati min ye a k'a dɔn difu la Jamadu ko Kɛfa Jamadu ko ka cɛ ko ale Kɛfa an b'a fo k'a sangare Awa Keita Madamu Kuyate moro k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka fo min ye i ka dɔn Ayisa Danbele a fana bɛ yan dɛ a bɛ yan Bintu Nabo Vieba ka la Vieba mère cɛ Vieba ye bulofɔba de kɛ o don ko fitirida fɛ fa bɛ Kɛfa ka kebi bɔ a kunna k'o don a kunna o ma kɛ ne ɲɛna o ma kɛ e ɲɛna a dusukasi y'a to ne taara so Kɛfa cɛkɔrɔbatɔ b'i jɔ Vieba b'a ka bamula k'a ye n tɔɔrɔ dɛ wasira fana bɛ waso n'o ye awɔ a bɛ na ci ko vieux kun bɛ repos de la ko o de y'a to ko bɛ repos la ko o taara forme ta ko kana anw kama ala kosɔn a nana k'a taara nɛgɛ ta ko k'i kɔgɔ kana anw kama a nana dafalen sɔrɔ yen ko ni sɔngɔ o tuma Yusu an bɛ masaba in tanu k'a barikada so fila masa mana tanu Jabaru Wahidu anw bɛ Rasulu tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi ba ye an bɛ ala k'o jida ka hali bi Yusu k'an masaw fo olu sara t'an bolo an tɛ se k'u sara fana an bɛ dugawu de k'u ye hali bi ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kura kana
n'a si sɔrɔ jango k'u tɔɔrɔ ka jiri kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya olu ni banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka kanubaa jama fo k'u barikada olu ye 2 ye filɛbaa jama lamɛnbaa jama nka bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye dɛ a bɛɛ ka kanu ko groupe renouveau k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw o kɔnɔ kumaw de la Yusu kale minnu daba matarafabaw ka nɔbila sɛbɛn k'a kelen kelen ta k'a kelen kelen lase o de la kumaso min b'a kelen kelen fɔ ni tɔw b'a kelen kelen dɔmɔ a sigilen ye nin ye ale don o kuma ko bɛɛ ka bisimila faso kɔnɔ faso kɔ kan a dama ka kan bɛɛ la Moro o kuma aw ka dɔ kunnandiya ala k'a da an bɛɛ lajɛlen ma min ye fatɔ minɛli sa o ka gɛlɛ a kundili ye ne tɛna minɛ nka ne n'a den ma a ne m'o dakuruya kelen i ye ko dɔ n bolo daki fatɔ kundi lamu i k'a dɔn lamu den tɛ fɛn min ye daki ye i k'a dɔn éducateur de renouveau a kɛn bɛ ka fasiri k'a kɔnɔ bi daɲɛ kelen ye laada ye a kɛn bɛ ka i k'a dɔn daɲɛ kelen sigi ko makɔrɔni ale ni anw ka bandaw k'u bɛna taa kuma u bɛ t'o batiri mun kan u bɛna taa kuma batiri fɛn min kan daki a donnen don dogodogoɲɛw la dɔɔnin ayiwa ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ye bandaw a ka zole dako fɔlɔ ye kab'a sugandira k'a kɛ furancɛ fanga maa ɲɛma ye jamana maa ɲɛma alala nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a k'a sogo dɔnni ka taa faransi ani faransi maa ɲɛma Manuel Macron u na ɲɔgɔn ye i k'a dɔn k'a fɔ sigi ka kuma olu kɔnɔna la ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn bandaw ye ale ni Emmanuel Macron ayiwa k'u bɛna fɛn caman fɔ koyi a dɔw bɛ tali kɛ i k'a dɔn koba minnu b'an ka jamana kun kan ani i k'a dɔn olu ka wolomasiri taba minnu bɛ saheli kungo kɔnɔna la n'u bɛ kɛlɛ la yan olu ka sini ma sini ko kuma na kɛ o fana kan o tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn daki ye a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko ni i k'a dɔn Paris ale kɔni kelen tɛ ale ma si ka dɔn fɛn kanu kosɛbɛ fɛn min n'o kɛra janvier kalo tile 20 i kɔrɔ ayiwa ni o ye i k'a dɔn maa minnu bɔra k'u fari fanjugu bɔ ni lajaba dara olu ka ko ma bɛn Faransi ma kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ ma bɛn o ma o tɛ fiɲɛ dɔ sigi ka kuma in na koyi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko i ka dɔn ninnu ye wulikajɔ kɛ ko barikani ka taa Macron a ka laseliw olu kɔnɔ ko u ka laseli ninnu bɛna kɛ sa a bɛna i ka dɔn fɛn dɔw fɔ ŋaniya dɔ bɛ siri a fɛ o ŋaniya de ye k'u ka wolomasiri taba jamakulu min bɛ saheli kɔnɔ ka dɔ bɔ o jama la o kumana ko maa 500 bɔ ɲɔgɔn ko a dɔ la ko i ka dɔn ko o bɛ bɔ a jama la o b'a jira k'a fɔ ko Faransi u ka maa minnu bɛ anw fɛ yan k'u bɛ kɛlɛ kɛnɛ kan 100 jɔlen na u ka jamanadenw na 51 olu fana t'a fɛ u ka wolomasiri tabaw ka to an fɛ yan bilen koyi ko u ka bɔ saheli kungo kɔnɔna la ayiwa min ye i k'a dɔn jɛrɛ min n'o bolodalen don o bɛna kɛ G5 Sahel o ka jɛrɛ ye n'a bɛna kɛ Tchad faaba la n'o ye N'Djamena ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o kɔnɔna la ko ŋaniyabaw k'olu bɛ sɔn ka taa yen dɛ ŋaniyabaw bɛ sɔn ka siri ye ayiwa min bɛ tali kɛ pereperela latigɛra fɛn min ye ko ye ko min n'o kɛn bɛ ka danfara don anw ni Paris cɛ bi n'an tɛ ka kan kelen fɔ o la o ye fɛn jumɛn ye sigi ka kuma jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw fɛ yaasa u k'u sɔ ni ji tɔ jigi o fana tɛ Faransi kanufɛn ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn malidenw kɔni fanba olu ka laɲini y'o ye bi sigi ka kuma ka kɛ an ka bɛɛ sen don a la jamanaden si kana to kɔ k'an bɛ don min ko bi ni jamana ɲɛmaa 2 u bɛna i k'a dɔn kuma caman u bɛna o batiriw ni ɲɔgɔn cɛ hakaja kuma fanba bɛ boli fanga furancɛ fanga o k'o taabolo kan ni Paris i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye Faransi faaba ye olu ma nimisi wasa ni a k'o taabolo bɛɛ lajɛlen ye an bɛ don min ko bi i n'a fɔ olu ni CEDEAO u bɛɛ lajɛlen bɛ kungilenna kelen na o kumana k'ulu ye fɛn min fana u bɛn'o fana dantigɛ kalo 18 ko tɛmɛ ti k'o kan fiyewu kalo 18 ko tɛmɛ ti k'o kan o ye CEDEAO kanufɛn cogo min o fana ye Paris kanufɛn ye ten ayiwa k'o b'a jira ko fɔɲɔgɔnkɔ ko o farati o bɛ se ka ye nin kɛnɛ in kan Daramani Alu Kɔnɛ Daki nin y'a ka nɔbila sɛbɛn daɲɛ kelen don anw y'a bɔ éducateur de renouveau kɔnɔ a ne m'o ka bidon bɔli musokɔrɔba bɛ yan Macron ka musokɔrɔba ka musokɔrɔba ye nin bɛ k'o kɔ wa a kana t'i ɲɛ ŋɛnɛ bɔ badaw nɔfɛ dɛ kabi kelen i ye Macron ni sugandi tɔw cɛla ka b'aw cɛ wala anw ka ɲɛnatigɛ kana filɛ hali ɲɛ dɔw ye o mana ɲɛ dɛ kabi kelen n kan ka gari siyɛ badaw ye cɛkɔrɔba nugulen ye baba a ka fugula in de sa a da sera k'o changer kuma dɔw i b'a sɔrɔ minnu bɛ a ka finiko ɲɛna olu b'a fɔ k'a ka ɲi de maa dɔw fana de bɛ jamana ɲɛmaa ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ ni fili don olu ka fili don olu ka fili don dɔ de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ fulani dɔ b'a bolo fulani ye fɔlɔ cɛkɔrɔba farima minnu tun bɛ so n'an kun b'u wele ko Sadam
an mu wele ko Kadafi a tɛ fu yɛrɛ ɲɛna dɛ ayi de diɲɛ kɔnɔ ko kisa olu bɛ fugula sugu minnu don dɛ jɔn y'a fɔ ko banaw to ye e ka taa ɲɛɲini jɔn y'a fɔ k'o tɛ Ala k'an kunna ja n ko maa kɔrɔ Ala ka sababu ɲuman d'an ma olu ka ɲɛkumusɔn ye taabolo ye olu surtout a maa dɔw bɛ yen yɔrɔ mɔsi cɛkɔrɔba ninnu olu tɛ sɔn foyi ma y'a ye wa ani Sɛnɛfɔ cɛkɔrɔba ayiwa ani Miɲanka cɛkɔrɔba e dun bɛ ka min fɔ o ye min kɛ Ala k'an kunna ja min ye ministre de l'économie et des finances a ye wuli ka jɔ kɛ ka taama kɛ min ye ka t'i ɲɛ da yɔrɔ ka yɔrɔ min n'u b'a wele ko cellule d'appui à l'information des services fiscaux et financiers mɔrɔ a kun ti dɔwɛrɛ min ye ka t'i ɲɛ da yɔrɔ kan k'a lajɛ baara minnu ani tɔkajɛ minnu bɛ yen ani wuli ka jɔ minnu kan ka kɛ ani farankun ni dafa mɔrɔ o bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ nin yɔrɔ in na koyi ani ka taa lajɛ k'o bɛ tɛmɛ cogo min na yalima o bɛ ka tɛmɛ ka ɲɛ wa yalima a bɛ cogo di min ye aw k'a dɔn ministre de l'économie et des finances mɔrɔ ale ka wuli ka jɔ in min ye ntɛnɛn don sa janvier kalo tile 21 min ye ministre des finances mɔrɔ a kɔni ye wuli ka jɔ min kɛ ni yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko CAISF mɔrɔ a ka taama sera yen de koyi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ a ka baarakɛyɔrɔ kan o de kɔnɔna na sa a kun ti dɔwɛrɛ ka taa aw k'a dɔn min ye yiriwa sira ani taaɲɛ sira ani baara aw k'a dɔn awa min ye a bɛ cogo min na ka t'i yɛrɛ bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama min ye ministre min bɛ yen n'o ye Alfuseni Sanu ye Alfuseni Sanu i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a taalen a bisimilara maa min fɛ sa o y'u ka maa ɲɛma ye o ye Madame Talla Mariamu Ture ye mɔrɔ aw k'a dɔn min ye ani baarakɛla bɛɛ lajɛlen min ye i k'a dɔn ministre ka nin taama in sa k'a kɛra awa nisɔndiya ye nisɔndiya min ye aw k'a dɔn a maa ɲɛma fɔlɔ min bɛ yen o y'a jira k'a fɔ awa min a kɛra nisɔndiya ye k'a sababu kɛ mun ye nin bɛɛ lajɛlen bi danaya kurakura olu kan nin bɛɛ lajɛlen b'a jira olu la k'a fɔ maa min n'o bɛ olu ka ɲɛma ye k'a janbɔ olu la ka wuli ka ni ɲɛ da aw k'a dɔn cakɛyɔrɔ kan ne ni yɔrɔ jateminɛ mɔrɔ a k'a dɔn fɛn fɛn ye kunnafoni ye n'a bɛ tali kɛ jamana a sɔrɔba sira minnu bɛ yen n'o ye an ka sagalenw n'an ka wusuru fo ka taa se i k'a dɔn an ka sɔrɔ sira dɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ aw k'a dɔn tɛmɛ nin yɔrɔ fɛ a kunnafoni bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ fɛ o tuma aw k'a dɔn min ye ministre ye sa a kɔni y'a jira k'a fɔ hali bi wuli ka jɔ na kɛ walasa k'a yɔrɔ ye aw k'a dɔn k'a kɛ digital o fɔ bamanankan na cogo di o fɔ cogo b'o la digital kɔ an ta don wa a komi minnu b'a fɔ tɔw ma ko gato daɲɛ surow don daɲɛ surow don awɔ daɲɛ surow de don an ka kan na kan yelekew a banna n'o tɛ to ye to ye to de ye to ye nka n'i ye to kɛ gato tubabu yɛrɛ y'a da la ko gato a yɛrɛ san minɛ a ko le to a banna u ye dɔwɛrɛ ɲɛnamu k'o da dɛgɛ la u ma ɲɛ sɔrɔ a la u ko le dɛgɛ alors e dun fa de b'u la u ta don wa awɔ hali sarakumaya ko parenté en plaisanterie mun parenté ko kuma kɛra yan a to yen sa mun plaisanterie b'an ka o de y'a to kan na u nana k'u bɛ a sinsin ko k'a fɛn ko ɔti Alpha ko non ko c'est le jatigiya voilà a banna le jatigiya in u y'a ta ka taa n'a ye Faransi ka taa kɛ la jatigiya ye parce que c'est la France e ka lajɛ u ɲɛ bɛ bɔ an ka fɛn bɛɛ fɛ u bɛ k'o ta k'o maamu ka ɲɛ an ta kan a banna ko la jatigiya an t'a la mɔrɔ min ye aw k'a dɔn nin min kɛra sa Alfuseni Sanu min ye aw k'a dɔn ministre de l'économie et des finances yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ aw k'a dɔn n'ale don baarakɛ yɔrɔ a ministre ye aw k'a dɔn a da tɛ ɲɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen kan min ye aw k'a dɔn a bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ cogo min ani ka dɔn ka baara taabolo ɲuman o bɛ se ka tɛmɛ cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn nin yɔrɔ in aw service public dogo ye a bɛ tɛmɛ aw k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ a fɛ o tuma aw k'a dɔn nin ko min filɛ nin k'a bɛ sigi fɛn min kan min ye aw k'a dɔn fɛn bɛ se ka sɔrɔ jaabi bɛ se ka sɔrɔ jaabi min n'a bɛ jamana ka yiriwa kofɔ n'a bɛ jamana ka ɲɛtaa kofɔ aw k'a dɔn aw min ye baarakɛla minnu b'a kɛ olu bɛ se ka baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na lafiya ani bonya o kɔnɔna na ko gestion axée sur les résultats o tɛ ko gare
wa taabolo o bɛ se ka kɛ cogo min walasa ko sinsin jaabi sɔrɔli kan min ye aw k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye sa i bɛ k'a fɔ minisiri ka nin tali n'o o ye cellule d'appui à l'information des services fiscaux et financiers monsieur Alfuseni i ka dɔn Sanu k'a dɔn nin taama min filɛ nin ko nin bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn awɔ min ye sira caman bɛ yen ni o bɛ kɛ dibidibi ye wa bɛɛ lajɛlen bɛ bila yeelen la nka minisiri in ka jan dɛ. Ministre de finance ne t'olu bɛɛ dɔn fɔlɔ. Ale ka jan dɛ. A jamajɛnya dun ye yanga ye dɛ. Jango ni buruburu b'i kun i tɛ wele ko sarafo. E yɛrɛ jɔlen na. A taara visite la yɔrɔ min olu bɛɛ a ka jan ni bandaw ye wa. A ka jan bandaw ye. N'o tɛ bandaw fana ka jan dɛ. A ka jan bandaw ye. N b'o f'i ye dɛ. Jamajɛnya ye yanga ye dɛ. A banna. Buruburu b'a kun wa. Ministre de l'économie et des finances o kɔni. Ayi maa t'o ji. Ayi a bɛ se ka kɛ n'i bɛ se ka ko ye dɛ. Nka o b'a sɔrɔ buruburu t'i kun. O fana bɛ se ka kɛ. N'o tɛ ni buruburu kɛra cɛja kun. A bɛ wele de ko sarafo. Sarafo. Ala kosɔn sa. Jeliw b'a fɔ dɛ. O bɛ sarafo ka ko turelakaw ka sarafo. B'a bɛ sanugulakaw ka sarafo. Sarafo bɛ b'a kutu dɛ. Mais ni wari b'i kun n'i ka surun. N'i ka surun wa. N t'a dɔn i bɛ wele cogo min dɛ. N'o tɛ sarafo tɛ se ka fɔ dɛ. Fo n'a kɛra gɛtɛrɛgbɛ ye. Fo nin ye dɔ fara jaja kan. Fo n'a kɛra gɛtɛrɛgbɛ ye. Ayiwa vas-y. Ala k'an kunna ja. Ni sɛbɛn Mamani Ture n'ale ka fa sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ. Ture Manimori an b'a fɔ ka Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ sɔrɔ ka Delta News ta. Wamseru A.A. Sama a bɔra k'i jɔ bi tuguni Fari k'a kan ka fɔ. Min ye wulikajɔ kɛbaaw ye janvier kalo tile 20 tɛmɛnen 2021 san. Ko ninnu yɛrɛ y'u ka labɛn kɛ ka kunbɛn kɛ kunbɛn i k'a dɔn faamuyaliba ma sɔrɔ a la. A ma kɛ i k'a dɔn fɛnw ye minnu bɛnna ɲɔgɔn ma. Wa makoto fana o ma kɛ kunbɛn in na dɛ makoto ma kɛ dɛ. Yusu Wamseru ka fɔ la ko min ye k'a dɔn matarakew ko i k'a dɔn ko kɔni caman kɛra n'a fɔra mataraki wali mataraki ko tɛ koyi kunnafoni carini mataraki réseaux sociaux kan ko o caman kɛra matarakage o kumana Yusu ko activistes ani i k'a dɔn jɛkulu min bɛ ko yɛrɛ wolo debout sur les remparts ko olu ye i k'a dɔn welewele bila jamanadenw ma k'an ka bɔ ka bɔlɔnjan minɛ ni ka an jɔgɔnjɔn ka fɔ k'an ɲɔnguru sɔɔri ko an ka taa kɛnɛba kan kɛnɛba min n'o ye i k'a dɔn kanabila ani yɛrɛma hɔrɔnya tɔgɔla kɛnɛba ye min ye i ka dɔn k'a fɔ ko o min kɛra yɔrɔ kɛnɛ ye kɛnɛ min a bɛ waati bɔ sa o kɛra jamalajɛ yɔrɔ ye yaasa ka bɛn kelen ma ka ko dɔ bolo da ayiwa kabi i k'a dɔn bɔliba minnu n'o olu kɛra salongo o san labanw na n'o jɛkulu ɲɛmaa o bɔli ɲɛmaaya tun bɛ M5RFP bolo ayiwa n'o olu ka bɔli kɛra sababu ye ka dankari i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la ni k'o fanga dafiri ayiwa ko min ye i k'a dɔn kɔlɔsikɛla dɔ olu y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana a bɛ dabolo min na nin waati na ayiwa ko i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔn kun bɛ se ka ni labɛn masinaw kɛ k'o bɛ ɲa i bolo ayiwa k'u kun kan k'a dɔn k'a fɔ k'u ka welewele min filɛ n'u ye maaw wele ko ka bɔ ka taa taama ko farati bɛ a la ayiwa ko de ka da sabu caman kan farati b'a la ka da sabu caman kan k'a sabu kɛ mun ye i b'a ye ko i ka dɔn sabu fila dɔrɔn Wamseru ko k'ale b'o fɔ an ye ko fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ko min ye i ka dɔn olu yɛrɛ jamakulu ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn farafaraliw yera a la o de y'o de fɔ mɛ dɛ dɔw y'u fosi ka bɔ a ko la a labɛnni ko hukumu kɔnɔna la ayiwa laseli min fana kɛra i b'a ye k'a fɔ ko laseli kɛra fɔ ɲɔgɔn kɔ laseli ye réseaux sociaux kan kulu dɔ bɔra k'a jira k'a fɔ ko taama ani jamaba bɔ k'o bɔra a dɔgɔ kɔrɔ ayiwa min ye i ka dɔn olu ka kumakun yɛrɛ ye kumakun bɛ tali kɛ fɛn min kan bidon in na o tɛ i k'a dɔn jamana o ka taabolo ye ko min ye barikani ye k'olu ka taa ka bɔ faso kɔnɔ yan o de tun y'u ka kumakun ye a don kama nka laseliw cogo la réseaux sociaux kan u yɛrɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔw ko k'a bɔra a dɔgɔ kɔrɔ dɔw ko k'a bɛ kɛ k'o fana b'a jira k'a fɔ ko bɛnbaliya o bɛ olu ka taabolo na u ma ɲɔgɔn faamu a la ayiwa ko a kun fɔlɔ kun ye mun ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye maliden fanba ye olu hami ye fɛn min ye bi wa o de ye fɔlɔ an ka lakana sɔrɔ ka hakililatigɛ sɔrɔ n'o tɛ a ko tɔ bɛɛ ye nafila ye malidenw bolo Wamseru a ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn ko an k'a dɔn ko ni wolomasiri taba dunan minnu bɛ anw fɛ yan nɔ
ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni ko a dɔ la ko n'a ta bɛɛ an ka lakana o sabatilen tɛ o ko maliden fanba olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn k'a fɔ dunan wolomasiri taba ninnu ko olu yɛrɛ de ye anw ka ko gɛlɛya yɔrɔ ye ko n'olu taara k'an min ɲɛ sɔrɔ ko la o ye dɔw hakilina ye wa i k'a dɔn o jama fanba ye jɔnniw ye maa minnu bɛ tunga fɛ n'o ye maliden minnu bɛ tunga fɛ ye ani maliden minnu bɛ duguba kɔnɔ ye k'o dɔw tɛ kɛnɛkan tiɲɛ kalama koyi ko togodalamaw ni jamana yɔrɔ kɔrɔtɔrɔ mabɔlenw u ka to olu maaw ɲininka n'olu hakilina ni ninnu hakilina ye kelen ye ayiwa ko i k'a dɔn u tɛ tiɲɛ kalama tiɲɛ min bɛ i k'a dɔn kɛnɛ yɛrɛ kan ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn u k'a dɔn ko an bɛ waati min na ko sisan a dɔ la ko gɛlɛya o kɔni sɛbɛkɔrɔ bɛ yen nɔ ayiwa ko min ye ko dɔw taabolo ye an bɛ don min na an ka faama k'olu bɛ lajoli ani labɛn de kɛnɛ kan ayiwa ko k'a sabu kɛ i k'a dɔn faama olu galabu o kun karila ka fiɲɛ don u ka taabolow la ko nɔ tɛ ko waati min na i k'a dɔn an ka yɛrɛmahɔrɔnya tafa n'o ye Modibo Keyita ye ale bɛ faama a b'a ko sigi sen ka tuma min 61 san n'o ye 1961 ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko a kun ye laɲini min kɛ o ye i k'a dɔn an yɛrɛ ka i k'a dɔn tiɲɛ k'an k'o ta an yɛrɛ ye an ka bɛn kelen ma ka ŋaniyaw siri ɲɔgɔn fɛ ayiwa ka i k'a dɔn farajɛ ko a bɛɛ lajɛlen kɛra jamanaden bɛɛ ka bɛnkan de ye jama fankelenma kun tɛ dɛ ɔ ko bɛɛ bɛnn'a kan o waati la k'a fɔ wolomasiri taba dunanw n'o ye farajɛw ye marabaajuguw k'u ka taa ka bɔ an ka bangun kan u ka bɔ an ka dugukolo kan yan nɔ ɔ ko n'o kɛra k'an bɛ lafiya sɔrɔ sabu k'olu to yan u ka lafiyaba ta an ye o ŋaniya bɛ siri kuma min a kɛra forobako ye bɛɛ jɛra n'o ye o waleyaw kɛra wa k'i k'a dɔn jamana kun b'a ka yɛrɛmahɔrɔnya a bakurunba de nɔfɛ a waati wolomasiri taba dunan kun tɛ se ka an ka yɛrɛmahɔrɔnya k'o lakana sabati an ye o kumana ko USRDA olu ye nin ko bɛɛ labɛn a labɛnna ni hakili ye a kɛra hakili ɲɛna ni hakilitigiw jɛra a la Yusu o de y'a to a baara ɲɛna olu bolo an bɛ don min na i ko bi ko jamana yɛrɛ i k'a dɔn a bɛ bagabaga kɔnɔ bagabaga min ye jamana tilali bagabaga ye k'a tila Modibo olu kun bɛ faso fɛ ko olu ta kun tɛ jɔyɔrɔ ayiwa olu ta kun ye min ye an ta ye fasoko de fasoko an'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ka sabati a ka sabati an bolo wa an k'an yɛrɛ lakana sa u y'a kɛ bɛn ni kɛlɛ kɔnɔ hali dɔw kun opposelen don olu tilara ka fara jama kan u y'a nafa ye a banna u sɔnna ko nka ninnu ta kabini labɛn yɔrɔ n'a fɛ fara la o kumana Yusu k'an bɛ don min na i ko bi ko jamana k'i k'a dɔn a bɛ tilali sira kan bayɛlɛma o kɛlen don taabolo bɛɛ lajɛlen na kodɔnbali minnu nana suru anw kan yan diinɛ ko gɛlɛntigi ni jatigɛwale kɛbaa tigilamaw k'an kana ɲina fana k'a fɔ ko maliden dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko olu de fana ye Faransi wele dɛ ko o mana u yɛrɛ ma koyi malidenw de y'u wele ayiwa ko min ye i k'a dɔn Faransi ye u nana hali n'a y'a sɔrɔ an ka laɲini bɛɛ u ma se k'o sabati an ye nka u mana u yɛrɛ ma dɛ olu welelen bugɔ ka di dɛ ko an y'u wele an ka jamana den dɔ de y'u wele maa ɲɛma dɔ de y'u wele ko Faransi nana a nana an ka wele jaabi a ye dɔ k'an ye dɛ nka u sigi kunba k'o y'u ka tɔnɔ ko ye wa o ɲininkali to min sigilen don sabu o ye maa caman fana dalaminɛkala ye bi o kumana k'an bɛ min kɔni dɔn anw jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko misi ni maɲumako ko t'o la koyi bɛɛ b'i ka nafa de kɔ bɛɛ b'i ka tɔnɔ de kɔ ko n'an bɛ fɛɛrɛ ni dabali tigɛ k'an ka nafa n'an ka tɔnɔ makara k'olu matarafa an k'o kɛ koyi n'o tɛ Faransi k'a ka di koro la k'an na tɛnɛ tɛ o Faransi nana kɛlɛ la o ye tiɲɛ ye nka i k'a dɔn u sɔminen fɛn min fana na u ka nafa de b'o la dɛ k'an ka maa ɲɛmaw ko n'a y'a sɔrɔ i k'a dɔn hakilina jugu ni ŋaniya jugu siri la k'an ka maa ɲɛmaw de y'a siri ko Faransi tɛ koyi ko sabu k'u ka nali ani k'a dɔn u bisimilali ŋaniya bɔra anw yɛrɛw de la olu tɛ Wamisiru Asama ka fɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali bi Yusu ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔnfaamuyabaliya i k'a dɔn ninnu ka wulikajɔ n'u ka labɛn kɔnɔ ani activiste dɔw olu ka taabolow kɔnɔ ko min ye u ka ŋaniya sirili ye ko faamuyali yɛrɛ ma sɔrɔ o la ko min ye fanga fana ye ko tun b'an ka mugu ci u la cogo si la n'o ye mugu sisiman ye ko gaz lacrymogène ko sabu ko wulikajɔ ko o yamaruyalen don bɛɛ fanga kɔnɔna la ko kanabila b'o fana ko fɔ ko a bɛ kɛ hakɛ kɔnɔ wa ko min ye jamana ka sariya sunba ye a b'o fana kɔnɔ k'a fɔ ko maaw kan ka bɔ k'u ka dusumakasa yira o ko wolomasiri tabaw dun taa kun kɛnɛ kan ka taa wulikajɔ jɔjɛlimajɔ min k'a a bɛrɛ bɛrɛ yaasa wulikajɔkɛbaw kana tiɲɛni kɛ a dɔw kana na i k'a dɔn sira wɛrɛ fara ko wolomasiri tabaw taa kun de y'o ye nka u taa kun tɛ maa walo ni i k'a dɔn gazi fili ye Wamisiru Asama ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ fanga a ka i k'a dɔn basigibaliya yira dɔɔni wa fanga ko a tɛ maa mago to dɛ ko ni maaw ma ka haju n'u ka hakilina n'u ta tɛ
taa ɲɔgɔnya k'i sigira ye k'a fɔ ko magoto t'u bolo dɛ Wamsiru Asama ko k'u ka taabolo de bɛ k'o jira an na ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛn min fɔ ko n'o de ye k'a fɔ ko i k'a dɔn jɛmu fanga ko bɛɛ bɛ se ka i k'a dɔn i dantigɛ a kɔnɔ ko ko o tɛ ka da senkɔrɔ k'o foroki dɔɔnin wa ayiwa ko nin fana bɛɛ k'i tɛ ka bɔ yen ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko ninnu ye ko bɛnkanw olu kɔni ko o min bɛ fɔ sanga ani waati i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni tɛ kɛ i k'a dɔn bɛnkan kumaw kɔ wa ko min ye i k'a dɔn a ko dɔw ye ko olu bɛ i k'a dɔn kɛlɛ kɛ u ka hakɛ nɔfɛ ayiwa u m'a fɔ ko bɛɛ ka sɔn u ka hakɛ ye dɛ ko nka hakɛ t'i la k'u bɛ min fɔ ayiwa k'olu b'u ka hakɛ a kuma fɔ ko fo ka taa maa tɔw da don a la don min o kumana ko furanjɛ fanga ko yaasa a ka ɲɛ u bolo o kumana k'u kana ɲini k'a fɔ k'u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn ko balalenw ye ko min ye fanga dafirilaw ye olu k'a faamu ko waati dɔ sera k'u k'u sɔ ni ji tɔ jigi wa politiki a kɛlɛkɛbaw fana u fana k'a faamu k'a fɔ ko gɛɲɛmi banbali ko o tɛ dalilu ye ko magoto ani magotobaliya ko o bɛ gɛlɛya i k'a dɔn a b'o kofɔ nka magoto ni sigi ka kuma k'o bɛ nɔgɔya de a b'o de don maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko Baɲangara Amadu Anpateba u ka maakɔrɔba ye ni ɲɛnatigɛ ye k'a ye fɛn dɔ fɔ ko maa mana kɛ tiɲɛtigi ye cogo cogo a dɔ k'a fɔ ko tiɲɛ bɛɛ t'i ta ye i barokɛ ɲɔgɔn ani i k'a dɔn i ko kɛ ɲɔgɔn ko tiɲɛ dɔw b'a fana ka fan fɛ ko wa ko tiɲɛ bɛɛ t'e ka diinɛ ka tiɲɛ tiɲɛ bɛɛ t'i ka adamadenya ka tiɲɛ ye k'i k'o faamu ko k'a fɔ tiɲɛ min b'i bolo tiɲɛ bɛ maa wɛrɛ bolo o kuma ko sɔnnikɔrɔ ko tɛ dɛ Sanharankini Wamsiru Asama Delta News an y'a b'o kɔnɔ ka bidon bɔlen don Yusu Moro ala k'an kunna ja i ye min fɔ Faransi mana yɛrɛ ma anw y'a wele nka anw de fana Moro ni an y'i wele n'an y'i gata ni kɔɲɔmuso ye kɛ cogo min jarakɛ b'a minɛ ten muso kelen bɛ to cɛ de b'a dabolo dɔn o de b'a dabolo dɔn wala ala k'an kunna ja min ye nouveau réveil an b'ale ta an ka taa dɛ min ye dugu dɔ bɛ yen ko Tesan ale bɛ ko maire rural de Safofo min ye olu ka maire ye ko Giro Traoré Moro k'i k'a dɔn ko nin dɔgɔnɔgɔn bɛ dugukolo ko la bi koyi min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamana in an n'a ko bɛɛ lajɛlen ye Moro a k'a dɔn dugukolo bɛ di cogo min na ni ala yɛrɛ kun ye a k'a dɔn i ba dugukolo la nin cogo la ni k'a kɛ a sago ye Moro ɲama sɔrɔ diɲɛ wulila nka an ka mɛriw Moro olu kɔni ta kɛ n bɛ da kabana ko ye min ye Giro Traoré Safo a k'a dɔn ni maa kofɔlen min filɛ nin maire do hectare 127 Moro ko i k'a dɔn min ye dugu sigibaw olu ka yɔrɔ n'o ye Tesangaw ye k'a kɛ mɛ k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen morcelé ni k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ŋanamu ni k'a kɛ a k'a dɔn taa n'a ye sira dɔ fɛ sira min tɛ sira jɛlen ye Moro o min kɛra sa hakɛ to dugumaw de kɔni wulila mankutu tɛ taa nin kɔ a taa nin kɔ dɛ dugumaw kɔni a k'a dɔn olu ye lajɛ kɛ lajɛ min kɔnɔna na a k'a dɔn u y'o fɛla bɛɛ lajɛlen fɔ u y'a jira k'a fɔ maire a ka sabali a k'olu mago to i k'a dɔn nin yɔrɔ min filɛ nin ye an ka jamana sariya de y'a fɔ koyi n'o ye droit coutumier min ye an bɛnbakɛw olu ka sigiyɔrɔ de ye nin ye hali ni bɛ ko k'a la i bɛ ɲininkali kɛ i ta k'i yɛrɛ ma i k'a dɔn jaja a k'a dɔn olu tɛ nin guro nin dɔw a Giro nin dɔn Giro a k'a dɔn Giro Traoré Moro a bɛna taa a k'a dɔn min ye nin maa kofɔlen ye i k'a dɔn a ye wuli ka jɔ kɛ ka nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a morcelé nka min n'o kɛra sa a ko taara da a k'a dɔn min ye kiiritigilamaw ka bolo kan o min kɛra a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye pa kiiritigilamaw ka jaabi kunna koyi min ye nin maa kofɔlen ye min ka d'a ye a b'o de kɛ min yɔrɔ min ka d'a ye a b'o de feere i k'a dɔn min ye nin yɔrɔba kofɔlen min kɛra dugumaw y'a wele u ko monsieur le maire e y'anw dɔ ye koyi an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye an ka nin ko in kɛ bonya kɔnɔna na an ka nin ko in kɛ karama kɔnɔna na wa i ka an mago to an bɛnbakɛw ka dugukolo i k'a to nka a bɛna taa a t'a to maa ta la dɛ a ma to maa ta la dun tere ka jugu dɛ o tere ka jugu dɛ nka min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ min ye k'a kuncɛ a ka gɛlɛn min a ma sɔn olu ta ma cogo si la min ye a k'a dɔn
gorosi dɔ bɔra n'o ye kiri tigilamɔgɔw ka gorosi ye o bɔra marsikalo tile 28 san 2020 o kɔni y'a jira k'a fɔ ko goro in ko nin yɔrɔ min filɛ nin ye k'a ka annulé nka min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a jirala k'a fɔ ko droit coutumier don min ye aw k'a dɔn k'u bɛnbakɛw ka dugukolo don ko maa si man ka maga nin na amuru o bɛnɛ ta goro kɔni kɛ mɛ k'i pan ni kiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ka jaabi kunna gorosi in wa ka hala m'o don jate la o min kɛra sa min ye aw k'a dɔn ni ma kofɔlen n'o ye Guro Tarawele aw k'a dɔn Safo maire k'a kɔni ale ta ti dɔwɛrɛ min ye a yɛrɛ juga ani k'a dɔn aw min ye a yɛrɛ sago k'a b'o de kɛ dugu kɔnɔ dɛ min ye aw k'a dɔn Tadina Kane ale min ye aw k'a dɔn dugu sigibaw ye olu ka aw kuma lasela ye o kɔni kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ a ye o ye wele bila ka taa transition maaw ma k'u ka wuli ka jɔ kɛ koyi yanni Sɔrɔmubiye ka dugu jɛ ko nɔ tɛ min ye nin maa kofɔlen ye k'a kɛn bɛ aw k'a dɔn ka Giro Tarawele k'a kɛn bɛ ka aw k'a dɔn sigi nɛgɛ bɔ olu la Tarawele nin man ɲa dɛ nin kelen man ɲa dɛ Tarawele Moro o tuma maa ɲɛmaw welelen don u ka wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu dalen don an ka kiri tigilamɔgɔw la olu b'an ka kiri tigilamɔgɔw dɔn ko bɛɛ lajɛlen k'i seko ni damayira kɛ nin na yanni aw k'a dɔn a ka taa ko kɛ ko ye an ma sigi ni min ye dugukolo ko in a kuma cayara dɛ kuma cayara dɛ a kuma cayara dɛ u ko fɔlɔ ko dugutigi di de y'a kuma caya maire di bɛ ɲini ka juguya dugutigi di a banna maire di ka jugu ministre di ye a banna nka maire de ma taa zone aéroportière ninnu ni maire centrale ninnu ni fɛn ninnu ka taa yɔrɔ feere mɔgɔw ma aw yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ min ko b'a kɔ espace vert o place publique o u y'a bɛɛ feere k'a ban a banna a dɔw tun bɛ ka kaburu dɔw de bɛlɛ a ye fo ka t'u sa n'o dun jar'u la u b'a kɛ kaburu ka taa mɛtiri da furew kan yen nɔ ko a ye yan jɔ taa ci la ilala o siga ka nin minɛ badenkɛ tɛ ka jɔ wa don dɔ bɛna an bɛ nin ba jeli ba yan a bɛ kɛ maana de ye an t'a y'an ɲɛ la Allahu akbar n b'o f'i ye dɛ i hakili to nin kuma in na bi a kɛra an ɲɛna a ma k'an ɲɛna don dɔ bɛna malidenw b'a fɔ ko womangaladen ba joliba ko in na ni ɲɛma ɲin'a la joona jiyɔrɔn dɔ tun bɛ Kati denmisɛnnin bɛɛ tun bɛ k'o ye an ka kɔ kelen ye kɔ kelen b'an bolo ko Busangɔni u y'a feere Kati Orchestre yɛrɛ y'a dɔnkili da ko Busangɔni jiyo ale ji bɛ pali-pali kosɛbɛ o Busangɔni ci wɛrɛ ba ne o taara pewu ne yɛrɛ t'a dɔn Busangɔni bɛ yɔrɔ min na bilen i t'a dɔn ka sɔrɔ an kun bɛ taa ko a la wa ba jeliba bɛ kɛ ten don dɔ Allahu akbar sabu so bɛ ka jɔ fɔ ba dingɛ kɔnɔ o fana k'i bɔ yen jijuguw bɛ jigin ba kɔnɔ i bɛ bɔ min kalama jɛgɛsu kɛ bɛ ka fa bɛɛ fa a jijuguw bɛ bɔ labitaniso dɔw la a dɔw bɛ bɔ usines na dunanjigi yɔrɔw la a dɔw bɛ bɔ usines na a bɛɛ bɛ jigin anw ka nin ba jeliba kelen in kɔnɔ wa o bɛna ta so bɛ ka jɔ o fana b'a la ko i bɛ mɔgɔ ninnu kɛ n'i y'a fɔ kɔlɔlɔ t'a la jumɛn jinɛtigi ninnu kɛ olu fana saga fa k'o fili a kɔnɔ i ta y'a da ye o ye bi ko ye kabi babili kɔrɔni wolola jinɛtigiw bɛ cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen fo k'a kɛ jinɛ ye ale de tun bɛ saga ninnu ta k'a dun fo k'a yɛrɛ ma kɛ jinɛ jinɛ saraka dun na i bilen ma biɲɛ bɔ i bɛ jinɛ kan fɔ dɛ a banna kuma i so éducateur de renouveau n bɛ segin k'ale ta i bɔra k'i da don fɛn min na sisan i da sera jiriden ma zone aéroportière denbaya minnu kɛra maa bɔnɛnenw ye k'u bɛ faso sigi jagarija kɛnɛ kan dɛ k'u bɛ taa n'a ye kiiri la o fɔlen bɛ yan dɛ Adama Jabate i k'a dɔn nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye Yusu ko kin caman bɛ yen olu kɔni kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi bi k'u na fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye min ye i k'a dɔn soci banbali min daminɛnen filɛ ko k'o tɔgɔ da ko zone aéroportière Bamakɔ faaba kɔnɔ yan Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kin caman kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi bi u kɛn bɛ ka i k'a dɔn u labɛn sa ka faso kɔnɔ fɛn min ye kin dɔw ye i n'a fɔ Sirakɔrɔ Megetana Tabakɔrɔ Guana ko ntɛnɛn don k'a dɔn kunnafoni baro sigi dɔ sen fɛ janvier kalo tile 25 2021 sa in na u ye nin laseli kɛ dɛ Yusu Adama Jabate ale ma to kɔ Jabate a ye kalimu ta ni ka nɔbila kɛ éducateur kɔnɔ bi Yusu ko i k'a dɔn soci kunfɔlɔw k'olu kɔni kɛra k'a daminɛna garabali masurunya la i k'a dɔn ka taa se Ɲamakɔrɔ Jalobugu o bɛɛ bɔlen kɔ ye ko i k'a dɔn du kɛmɛ caman k'olu de cira nin yɔrɔ kofɔlen in na dɔgɔkun tɛmɛnen k'a ŋaniya bɔra an ka fangafurancɛ fanga a ma ɲɛmaw de la k'u ye i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ minnu fɔ nin ye i k'a dɔn nin kin saba tɔ in n'olu madanen filɛ Sirakɔrɔ Tabakɔrɔ ani Guana ayiwa ko i k'a dɔn bagabaga kun bɛ olu fana kan o soci ko kelen in don Yusu ko bagabaga min kun bɛ olu kan o ye soci
soci bagabaga ye a ka ɲɛsin o lahala masa o sigida maaw a n'o kinŋɔnɔmaw olu kɔni ɲinsinna ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye k'u n'u k'a disi da soci ko in na ayiwa min ye k'a dɔn k'a fɔ olu ka so k'u ma sɔrɔ u yɛrɛ ye k'a tɛna ci ten u fana tɛna sɔn o ma maa minnu kɛra a la maa bɔnɛnenw ye janko soci kunfɔlɔw Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'olu m'u ka dusumakasa dogo dɛ u ye i k'a dɔn labɛn min kɛ n'o ye kunnafonidi barosigi in ye ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen ye ko conférence de presse Yusu a kɛra i k'a dɔn sow cira yɔrɔ min o kɛnɛ yɛrɛ ka ɲi koyi a kɛra kin i k'a dɔn bagabaga kin minnu bagabagalen don a kɛra o kin fana maa ɲɛmaw caman ɲɛna k'a dɔn min ye i k'a dɔn maa kɛmɛ caman ye olu bɛɛ bɔra ka taa nin kɛnɛ kan Yusu ko u bɛɛ lajɛlen bɛna fɛɛrɛ kɛ ka dabaliw sigi sen kan cogo min na nin yɔrɔ soci min daminɛnen filɛ nin ye a ko bɛ se ka bali cogo min a ka dansira la o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ maaw ma ɲininkara kɛnɛ in kan ye a bɛɛ lajɛlen y'a ka dusumakasa jira k'a jira k'a fɔ ko nin kɛra ko hali i k'a dɔn sarangana ma kɛ u la u ma suda sarangana ko kuma tɛ o kumana Yusu ko min ye maa bɔnɛnenw ye olu kɔni ko k'u tɛna dan nin yɔrɔnin na koyi k'olu ka sira tɛ dan yan dɛ k'a ko bila ten k'a kɛ sarakadɛgɛ ye ka taa sigi misirida la ko Ala k'a laabi wa ayi k'a tɛna k'o ye fiyewu k'u bɛ faso u b'a wele kiri bunakun kan ni ka taa jɔ bɔgɔ jeninen kan Nuhun Kulubali ka fɔ la ale ye conseiller kin kɔnɔ n'o ye falajɛ kin o conseiller dɔ ye a y'a jira k'a fɔ ko furanjɛ fanga maa ɲɛmaw k'u ka nin ŋaniya sirilen ye k'a ma ɲa wa ŋaniya yɛrɛ siri waati tɛ nin ye ka taa maaw ka so ci nin waati in na u bɛ si la i k'a dɔn kɛnɛjɛ de kan u bɛ si la bɔlɔ de kɔnɔ ko kabi so ci ninnu fana kɛra i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin yɔrɔ in ye k'a yɛlɛmana ka kɛ bandiw zole dayɔrɔ ye sabu ni sutura t'i ye so jɔkun ye k'i yɛrɛ n'i bolola hɛrɛw sutura n'o bɛ n bɛɛ da la o bɛ kɛnɛjalan kan o tɛ bandiw sago ye sa wa o ko a kɛn bɛ bandiw olu ka damanda ye bi olu zole dayɔrɔ don Yusu o fana k'i bɔ yen ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a faamuna cogo min na ko maa ɲɛmaa minnu bɛ fanga la bi k'u bɛ fɛ ka jagoya fanga ni binkɛnɛ jeni fanga o fari de da ayiwa ninnu ye i k'a dɔn sigida maa minnu ye k'u bɛ fɛ ka nin bɔnɛ de jigin jamanadenw kan jamanaden lahɔrɔmalenw kan u m'a min u m'a bɔn k'u k'a dɔn k'a fɔ k'olu fana tɛna ko bila tan dɛ ayiwa bagabaga a bɔra Kulubalikɛ yɔrɔ min ye i k'a dɔn Mamadu Konate ye ale fana ye Ntabakɔrɔka ye a bɔra ka fɛn fɔ min ye i k'a dɔn ale yɛrɛ ye ko a sigilen don don n'a nataw la k'a fɔ ko soci in kun b'a ka sabu Tabakɔrɔ tɔgɔ bɛ ko in na o kumana k'olu Tabakɔrɔkaw k'olu tɛn'u sigi ten koyi k'u fana na kɛ kelen ye ka kɛ kulu kelen ye olu tɛn'u sigi k'u bolo fila da u sen kan u n'an danna gosi o kumana min ye i k'a dɔn soci baara min daminɛ ne ye nin ye ko furanjɛ fanga o maa ɲɛmaw fɛ a k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko olu ka so ko a tɛ ci tun dɛ ayiwa ko u kɔni t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na u b'u kun don yɔrɔ min u denw b'u kun don yɔrɔ min ko musow a kɛn bɛ hakili wasi ye olu la denw ta kɛn bɛ misi ani ɲɛjikisɛ suuru ye min ye i k'a dɔn dutigiw ye olu bɛ hami kɔnɔ n'a dɔw kunkolo tɛ ɲini ka tiɲɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin min filɛ ko u y'u ka so jɔyɔrɔ minnu na ko o dalaminɛkala jumɛn bɛ fanga bolo ko so ninnu tun man ka jɔ ye k'o kɔni ye kuma ye min man ka fɔ k'olu m'u ka so jɔ u yɛrɛ ma koyi ko ne ka fɔ la a jɔrɔlenba i b'a dɔn a ɲɛkun na k'a jɔrɔlen don ayiwa Kɔnɛ ko ten ko min ye i k'a dɔn maa minnu ye yamaruya di k'a fɔ ko ka soci ninnu kɛ ko yala o ko Gwana ko mun bɛ u se yen ma ko dalaminɛkala ye jumɛn ye k'a bɛɛ ye ko zone aéroportière o kumana a jara kun gɛrɛ na n'a cɛmancɛ ye sa a ma ja kun gɛrɛ la n'a cɛmancɛ ye ko zone aéroportière o Yusu o kumana ko u bɛ olu sɔrɔ u ɲɛ ko so cilaw bɛ t'olu fana dafalen sɔrɔ ye ayiwa ko olu y'u débrouiller k'u ka yɔrɔ ninnu sɔrɔ débrouiller kɔnɔ k'a jɔ débrouiller kɔnɔ ko nka k'u m'a jɔ k'a sɔrɔ bololankolon don dɛ sɛbɛn de b'u fana bolo o kumana k'o yɛrɛ dɔrɔn kama u b'ale fa fɔlɔ ka sɔrɔ k'ale ka so ci ni so cilaw sera yen don min k'ale kɔni ni ma tɛna bɔ a ko la o kumana k'olu ka sɛbɛnw dafalen b'u bolo ni faso ma o ko si ɲɛɲini k'a kɛ yɛrɛ sagokɛ ye o kumana ko maa dɔ de y'a di olu ma o maa minnu y'a di olu ma k'olu tɛ yen wa k'a sera sa malidenw k'u hakili jagabɔ a sera sa malidenw ka faamuyali dɔ sɔrɔ ko nin zone aéroportière ko in k'a ko bɛ cogo min na a kɛra bɛɛ ɲɛna yan nɔ o kumana a dogolen tɛ o kumana k'olu fana b'u seko damayira kɛ n'i y'a ko kɛtɔ ye bɛɛ fo ka taa kuncɛ k'o b'a sɔrɔ olu bɛɛ banna sa la k'u b'a kɛ fo ka t'u sa don min na o kumana ko Mali mago tɛ i k'a dɔn bala wɛrɛ la Mali mago tɛ gɛlɛya wɛrɛ la an bɛ basigi ni lafiya de nɔfɛ ni kɛwale wɛrɛ bɛna kɛ yaasa ka fiɲɛ don basigi n'o lafiya la ayiwa ko olu tɛna sigi k'o lajɛ ayiwa Gwana i k'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma ninnu fɔra ye conférence de presse senfɛ Adama Jabate ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o ka bidon boli don Moro ni indicateur bila an k'an ka minɛnw bɛɛ cɛ an ka taa groupe commerce la min ye Ablaye Mayiga fɛ yen k'i dali kan ne k'an sigi fauteuil quoi banna la beauté de la femme africaine se trouve au Mali.
Blufer n'intigu mankutu sa kamalen bani. La beauté de la femme africaine se trouve au Mali. Sigatola. Sigabe kalokula sigatola nga alusam tay kamalen bani ya kan. Alusam tayinde kamalen bani ya kandi ya tay. C'est grand Blufer ko hanyogo. Hanyogo dere. Alusam. Moro ukonana ame Amadou ni Mariam Fo. Kosebe Amadou anafurum so Mariam. Nunu yanga dongli dalaw ye Mali takata yanga nyefa bela jeli fe. Nunu ye bandri yanga yoro dola Mali president ma yanga. Mali president ma yanga. Ye bandri yanga yoro dola ministre ma yanga. Abana. Okumana mba fongo Mali ka ambassadeur de Monanche. Voilà. Moro. Monanche. Sariki ko dawla be ko mi abla jabase afa yana. Ko dawla be ko mi chefa ni masam ne ko la abebi. Wakabi ko fininje. Abe ko mi fininje. Ma la do ka nyabe noko. Abe ko yogo yobo fana bala. Kamine Amaru ya dambe fobi alhamdulillah. Bete ko besa. Moro be ma bonya. Ma yada ma kafa nyema budo. Katla kata jonjon takana. Wajinye yu kanu gadau ka. Abana. Ko chugodi. Desani. Bo kunte doni ko ya. Wallahi. Wa dona fa. Abana. Ala ka kunaja. Moro ami sebenda. Sebe minamata otido wareye. Okado femimbe. Moro no Express de Bamako. Express de Bamako. Express kodi. Alep manedu. Comment? Ako mi nyerala au conseil malien de l'extérieur. Ni mi fleni. Moroko eko awa minyo otna shudo. Yalma habitué. Habitué ngai kado jekulu do be wuli. Mimen num bela jele kwafe. Mimen num bela jele kungana. Barikala. Ko Camex. Odibalo. Kamaxi, gouvernement transition avec ka wuli ka joke ni ala sona madonna natawla association des Maliens de confédération des associations des Maliens de l'extérieur Kamaxi obena sikisenga muro awkado bike so wiye mi jekulu fenfe be olu bele jele faranyuango olu bele jele ikado awa mabimbe olu kwafesa otido re jekulu mbo olu kwafe oye kado awa miye ni Kamaxi ko ye muro kabini ni ngo mvora kaba awakado miye mami be no au conseil des Maliens de l'extérieur Yakuba Sila brokale wulila ka yoro bele jele ke manganye ikado ni tinya chukoshila ikado ni mika sowie kadangari kado au conseil des Maliens de l'extérieur la koni do jatimine ke ko masikiti ngwe obisiki mami obisiki mami Ama ite namne de. Ne klovila angata. Namunge. Namungele. Namungele. Aw kuma namunda e kuma dawlanda angata. Muro. Namu. Ko awa minye o conseil des Maliens mi no be. Muro ko bisiki mammi. Ko o kera aw kado sa 1992. Wati mina yalma 91. Wati mina aw kado minye ambel la jeke. Jamana ko no wala saka jamana shara tabulu sigi. Ni gatla ka jamana ko sigi. Mi aw kado atigiro ko nan na goy ka kera kuno de kama kuno no boye ko ikado be sharia soso ministry min be odunga foti dore ko awkado bike so ka bele jele faranyanga ko ne jatimine ke bi ikado ko ale o conseil des Maliens de l'extérieur ko farafara ba ko no bi ko do tu yere ya ko no wa abora nyema de la gabongai gabonga mi ya nyema yere ko imbe bode nofe ramal de bla nyema yala Abu Zila Gabonga di Maldinte. Aide. O foi foro. Il est malien? Kabwala mi ayo sebe farak ko fli fuka tasma blala. Ko malde ya kuma kana faitu. Moro mbo ka unka jekulu nyema ye obenyawa. Atinya. Uka malde blala uka Gabonga obwala. Ay Gabo o conseil te Gabon. O conseil. Agata dolai. Nabara. Yene aga jamana. Moro mie akado nyerela o wulika job mingera ministre okoko article min be no 170 alinéa D moro ko be talike ningo ingane mie akado benda konana akado ma farafarale ba konana do yere be akado olutu yere yakono ko ni confederation sigira ko no kera akado minye abeke ekunkelemaye ko adake so ka carte ani ninao olu bele jele uno soro adikado passeport min no bo nyini moro ko olu bele jele na soro ka soro amakeni bembele yelma amakeni fe ko nyini fem singa ke femba kele unyete kuma ingadi kuyi makani ingadi ga ke wala tiketi abana malidum bel la jaba mina passeport ko la jenye fa ala de bado espa nga wu ka kule kambo yan awo sako ya wele ka afanye ya famu
Gabongaw cɛ wulen don a kɛlɛ la dɛ Aidara k'i cɛ siri a la dɛ Gabongaw olu ye u ka sɛbɛn ko gɛlɛya fɔ wa ko Amikani yɛrɛ taara yen ta tɔ bɛɛ lanɔgɔ k'a bila ni Abubu Sila kelen maliden yɛrɛ ka lajaba bɛɛ bɛ bɔ olu de la Gabon nka n'i y'a kumakan mɛn i tɛna k'a bɛ ka hɛrɛ mugu bɛɛ kɛ olu ye wa i tɛna k'a bɛ ka hɛrɛ bɛɛ ɲini olu ye wa wa min ye i k'a dɔn Sénégalikaw ka maa ɲɛmaa ye u k'ale sugandi dɔrɔn k'a kɛ Haut Conseil maa ɲɛmaa ye Alimadani Touré a ɲɔgɔnna tɛ kulu in na ale kɔni ko ale tɛ ale ma ta bila dagiri a fana b'a yɛrɛ ye nin ko in na koyi Ala k'an bɛn sababa ma n'o tɛ wali jamana k'o kɛ anw ka kulu ɲɛmaa ye o tɛ ɲɛnabɔ dɛ minisiri kɔni a sigilen don a kan ko Kamɛski ko in ko foyi tɛna bali dɛ a barika Ala ye Ala k'an kunnaja a k'o k'an ye koyi ni sɛbɛn an nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko Express de Bamako Express n'i y'ale bila Yusu ne bɛ segin ka Delta News ta ni ye Delta News ta i k'a dɔn k'a fɔ Isa Kawu Jim ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ coordinateur kɔrɔ kura coordinateur kura kɔrɔlen kura ko tout nouvel ancien coordinateur b'a f'i ɲɛna MC de tubabukan sɛbɛnni na MC i k'a dɔn ko Isa Kawu Jim sa place est morte de sa belle mort a fɔra ale ye ko kuma man ɲi coordination est morte de sa belle mort coordination est morte de sa belle mort le coordinateur vit encore Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ko Isa Kawu Jim a dɔ la ko fɛn min i k'a dɔn k'a tɛ i k'a dɔn semasi jɔyɔrɔ fa tuguni Imam Mahmud Diko o kanuba jɛkulu minnu faralen ɲɔgɔn kan k'a tɛ olu jɔyɔrɔ fa tugu jango i k'a dɔn olu ka kuma lasela wa i k'a dɔn ko coordinateur yɛrɛ fana tɛ kunnafoni bɔra k'a bin a kɛra ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ senfɛ janvier kalo tile 25 ntɛnɛn don 2021 sa in na o kumana Yusu a kɛra i k'a dɔn maa ɲɛmaa 12 n'o ye i k'a dɔn u ka maa ɲɛmaaw ye semasi maa ɲɛmaa 12 a banna o ye kɔrɔma Atɛnɛ Yusu i k'a dɔn kominiw kɔnɔ marabolow kɔnɔ ani i k'a dɔn an ka sigidaw kɔnɔna la o maa 12 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko Isa Kawu Jim ko us o kumana fɛn min ye k'a dɔn coordinateur général kɔrɔ ye a dɔ la Isa Kawu Jim ale de ko don Yusu ko min ye k'a dɔn k'a fɔ nin préparatigɛ ka di maaw ma coordination des mouvements des associations et sympathisants de Imam Mahmud Diko n'o o kuma lasurunya ye semasi ye a maa ɲɛmaa caman olu farala ɲɔgɔn kan ntɛnɛn don i ko an y'a fɔ cogo min janvier kalo tile 25 in na i k'a dɔn ko kumakun tun bɛ mun k'a don kama a don kuma se a tun bɛ boli fɛn min ka kuma kelen pe Isa Kawu Jim coordinateur général de la CEMAS Yusu ko i k'a dɔn u ye laseliw kɛ i k'a dɔn laseliw u y'u bɛɛ lajɛlen kumakan ye u y'o laseli kɛ section minnu ye CEMAS section olu tɔgɔ la ayiwa u y'u bɛɛ lajɛlen y'u hajudenw ni k'u hakilinaw di o kumana ko i k'a dɔn k'u t'u yɛrɛ ye Isa Kawu Jim u ka taabolo kɔnɔ tuguni ko coordinateur général mouvement politique min bɛ yen o kumana ko Kawu Jim a dɔ la ko min ye i k'a dɔn olu ka maa ɲɛmaa tɛ tun o dusumakasa kɛbaw ani ŋɛɲɛ ɲimibaw olu wulila i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen de bɛnna kelen kan ko nin cɛ in ka taabolo a ka ko jɛngɛnenw a n'a ka i k'a dɔn kumakolon fɔw ani i k'a dɔn bololatigɛlɛya wale minnu filɛ k'a ka ko kɛta bɛɛ a yɛrɛ kun kelen ka tɔnɔ ye wa k'a bɛ semasi kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye imamu yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ hali ka ɲɛsin o yɛrɛ ma a y'o ko kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye ayiwa laseli in kɔnɔna la u y'a jira u ka laseli a bakurunba la k'a fɔ ko kumana ko a ka kɛbali kɛ ani koba kundan damandan ko de nana ni nin sabu ye o de y'a kɛ sa olu ye ni fasiri kɛ wa a bɛ tali kɛ i k'a dɔn semasi a kɔnɔna sariya ko ɲɛnabɔ sariyaw olu taabolo fana kan n'o ye charte réglementaire ye o kumana Yusu o kumana ko min ye k'a dɔn wulikajɔ kɛbaw ye u y'a jira k'a fɔ ko coordinateur k'a da de bɛ to ka falakɔnɔ bin tigɛ wa ko min ye k'a dɔn dusumakasa tigilamaw ye olu y'a jira k'a kɛ n bɛ k'a yɛrɛ kɛ olu ka ko yɛrɛ o denfa de ye k'a yɛrɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen maa ɲɛmaaba ye n'ale tɛ foyi tɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ka tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye o kumana ko a tilala ka jɛkulu wɛrɛ sigi o jɛkulu kura a y'o sigi a yɛrɛ kun kelen tɔgɔ la min ni i k'a dɔn semasi tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a yɛrɛ y'o tɔgɔ la Imam Mahmud Diko tɔgɔ t'o la semasi yɛrɛ tɔgɔ t'o la o y'a yɛrɛ ka jɔnforo jɛkulu ye o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko a dɛsɛra ka maaw fara ɲɔgɔn kan semasi kɔnɔ a ta kɛra farafarali de ye a ma se ka maaw kamali ɲɔgɔn kan a ma se ka maaw kafo nka a ye maaw yɛrɛ kɛ ka di diɲɛ ma ka bɛnbaliya o sinsinna semasi kɔnɔ k'a sabu kɛ Kawu Jim ye o kuma an bɛ don min na i ko bi
i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn jama fanba ka wari ka taa ko démission baden min kɛra k'a bɛɛ sabu jugu bɔra ale ka taabolow de la maaba dama min y'i kɔ don i k'a dɔn semasi la o kumana ko Kawujim ko i k'a dɔn ko ala ni maaw cɛ bɛn t'a ni maaw cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn a ni maaw cɛ o man di a jɛɲɔgɔn yɛrɛ o k'a t'olu don jate yɛrɛ la a yɛrɛ kɔni ka yɛrɛ fusabanciya a ɲɛna k'ale ka fusa bɛɛ ye o kumana k'a ɲɛna k'ale de ye a ko yɛrɛ tigibatigiba ye kotigi y'ale ye wa tigibatigiba fana y'ale ye wa ko bɛɛ lajɛlen y'ale ta ye wa k'a tilala ka mara kɛcogo min kɛ semasi kɔnɔ o mara ni semasi taabolo ti ɲa o kumana k'u tilala ka mun de fɔ wa k'a ka bɔli banbali ka mankanw ci a ka bɔli banbali n'a da bɛ falakɔnɔ bin tigɛ n'a bɛ maaw dɔgɔya ka maaw buruja a ka bɔliw senfɛ i k'a dɔn bonya kisɛ kelen ta a ka kumaw la ka ɲɛsin maaninfinw ma o k'o kɛra balaw ye o kɛra gɛlɛya ye min ɲini ka semasi yɛrɛ buruja a yɛrɛ fana fɛ min ɲini ka semasi lanɔgɔ min ɲini ka semasi tɔgɔ tiɲɛ ka tɔgɔ tiɲɛ se imamu yɛrɛ ma u y'o min k'a denfa ye o kumana ko min ɲɛma damadɔ ninnu maa tan ni fila ninnu minnu bɔra i k'a dɔn bolofaraw la semasi ka bolofaraw la o kumana k'u bɛna jɛrɛ belebele kɛ juma nata janvier kalo tile 29 2021 sa in na Yusu k'u bɛna dankɛnɛmaya ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni Isa Kawujim k'u y'a gɛn fo ka wulu su a nɔfɛ k'u bɛ bugurijɛ jɛ ɲa kɔni ko kalo tile 29 jumadon bugurijɛ de bɛna junju a kɔ k'a jira diɲɛna k'a fɔ ko n'a bɛ taa n'a min ni maa ti bɛn o t'a dɔn i bɛ bugurijɛ junju nɔfɛ ani maa tun bɛ bɛn n ko de y'a ko k'u bɛna o de kɛ jumadon o jɛrɛba senfɛ diɲɛ bɛna bɔ a kalama k'a fɔ ko Isa Kawujim t'olu ka ɲɛmaa ye bilen wa a tɛ olu jɔyɔrɔ fatun o kumana ko coordination k'a tɛ se k'o kuma fɔ olu jɔyɔrɔ la tuguni a tɛ se k'a fɔ semasi fana tɔgɔ la tuguni o kumana ko bugurijɛ na junju a kɔ ka bɛn ni jumadon ye MC ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Delta News kɔnɔ o ka bidon bɔlen don ko dɔw bɛ sa a bɛ don histoire la koyi n'i ye jateminɛ kɛ tariku kabini Messi ye joueli daminɛ Barça la a kuma carton rouge sɔrɔ a bɛɛ n'ala cɛ bon ale dun ye Barça Messi ye ale de semasi Messi ye M5 numéro 10 de kun don ale kun y'o de ye fɛn kun y'o de ye fɛn bon carton rouge yira la ale fana la kunnasini Isa Kawujim i ma ko ye wa tamasiyɛn dɔw bɛ yen u ti galon tigɛ dɛ tamasiyɛn u y'a gɛn tamasiyɛn u y'a gɛn fo ka wulu su a nɔfɛ est-ce que ko bugurijɛ na junju jumadon Moro a ye jaabi min di ne fana b'o ta indépendant kɔnɔ Isa Kawujim kabini waati min na n'u y'a jira k'a fɔ ko a ka ko damandangolo cayara ni Isa Kawujim ɲininka a b'a fɔ ko awɔ k'a dɔn ale ka fisa bɛɛ ye n'i y'ale ɲininka a dabɔ ka kunna ni bɛɛ lajɛlen ta ye i k'a dɔn a bɛ maaw nɛni a bɛ maaw dɔgɔya i k'a dɔn a bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ a bɛ dɔn bara bɔ i k'a dɔn awɔ min ye olu ka fɔ la min ye awɔ k'a dɔn Isa Kawujim ye comme hali M5 RP o ni awɔ k'a dɔn maaw ka kɔdo ka tila ka Imam Oussa l'éclairer le sage très respecté i k'a dɔn Mamadou Dugo hali awɔ k'a dɔn maaw bɛ dɔgɔyama dɔ ta k'a sɛgɛrɛ maa si tɛ o sababu ye ni awɔ k'a dɔn min ye Isa Kawujim carton rouge nka a ye dɔw yɛrɛ dimi furugu ko mun na ko Diko tɛ bɔ ka kuma de Diko dun ko k'ale tɛ kuma k'a fɔ ko kuma ka di mais Moro ka kuma ko kuma dɔw bɛ na kuma waati fana bɛ na a fɔ waati bɛ na a fɔ n'a y'o de jɛ dɔrɔn a tiɲɛna a banna awɔ Moro a fana b'o de ma koyi ko ninnu kɔni ye ko min kɛ ko ale tɛ nin jati ale bɛ min jati ko ni Diko de ko Isa Kawujim bɛ e tɛ coordinateur ye bilen k'ale ko ale b'a dɔn la k'ale tɛ coordinateur ye Diko ta ye tɔn ye fɛn dɔ tɛ fɔ nka o si a ye Diko ta de ye tɔn ye n ko tɔn in sigira de ka taa denfaya tɔgɔ da la ala a ma tɔn wɛrɛw bɛ yen ale n'a sigi minnu jɛra ka tɔn sigi olu de y'ale gɛn ta Diko da tɛ nin na non coup d'état de Semasi de Kawujim coup d'état de coordinateur Moro i k'a dɔn a ye nin kuma fɔ ko ni tiɲɛ yɛrɛ la ni Mamadou Diko n'o ma fɔ k'ale t'a la ko ale tɛ a ye ko a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale ye wulikajɔ caman koyi k'ale tɛ nimisa foyi la i k'a dɔn ale ye min kɛ ko ça rentre dans l'histoire jumɛn Mali tariku kɛ a bɛ sɛbɛn kaye la an ka livre la an ka ekɔlidenw b'a kala kilasi kɔnɔ o tɛ janfa alimami ka tariku ye
a bɛ sɛbɛn de ko cɛ dɔ tɛmɛna don dɔ Mali kɔnɔ ko janfa alimami. O kɔni bɛ fɔ. O bɛ sɛbɛn tariku la o. Ale ɲɛna ko tariku kɔnɔ kuma bɛɛ ye duman ye. N'an ko an b'a sɛbɛn a ka tɛmɛ sira bɛɛ bɛ fa. Jara tun bɛ histoire Jara tun bɛ Mali kɔnɔ a dabo ka kuma a ti maa bonya min ka da a b'a fɔ a bɛ bɛɛ buruja. Histoire. Wa a tora a ko la a nana to a kelen na. A tora a ko la a nana to a ko déjà mi-temps daminɛ o ye carton rouge yira a la. Ça fait bi n bɛ segin ka ji da Ali Ɲantaw ka kuma sanna kan. N delila k'a f'i ye n ko Ali Ɲantaw ko ale bi k'an t'a dɔn. Isa kaw jumɛn? Kulu yɛrɛ dama minnu bɛ jamana cɛmancɛ marabolo la k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ko maa bɛ maa la ko n'i y'a dɔn k'a ka kɛwale foyi tɛ bala i la. A banna. Ɲantaw ye nin fɔ. A banna. A ye maa fila fɔ. A dun tamasiyɛnw an y'a ye dɛ. Boro ale yɛrɛ ye maa minnu kɛlɛ o. Awɔ. Fɔlɔ Amadu Dunga Mayiga. Denmisɛnnin ba sigilen n'a bɛ fɛn dɔn. A hakili sigilen ko dɔnna don ko kɔrɔ dɔnna don. Walahi. N ko fɔ k'o bɔ gurupu kan. A y'o bɔ gurupu kan. A y'o talon fɔ k'o bɔ. Ani Mundiru Konare. Allah. A ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ maa ye ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka danaya bɛ ninnu kan Usas Mahmud Leclerc o ka danaya b'u kan. Olu ma foyi fɔ. Ɲɛ b'a la. Olu sɔbɔ olu. Latigɛ ko. Maaw ka ɲuman ko n tɛ kuma folo fɛ fɛ k'an kan lamɛn. Ale tilalen ko nin bɛɛ la. Ça fait ko so dɔ fana cira zone aéroportière la k'a ta b'o la. O y'a sɔrɔ a ko Arasi Jali ma ko k'ale ta t'o la ko nɔ b'o la k'u k'o ci. Kati 24 wa Arasi Jali kelen de don. A y'a sigi ko n'i y'a mɛn Semasi k'ale de don. Don min a ko M5 ka réunion tɛ kɛ yen. Ko n'i y'a mɛn Semasi ale de don. Semasi ka yɛrɛwolo sɛbɛn n'a ka wolo sɛbɛn ale de tɔgɔ b'a bɛɛ kan. Wa Semasi sɛbɛn nafama bɛɛ y'ale Kawuji min de n'ale tɛ Semasi tɛ a gɛnnen filɛ Semasi tɛ yan. A bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ale bɛ imamu de lamɛn. A ye dama min fɔ a ye imamu lamɛn o la wa. O muro dɛ i b'a dɔn nin man ka bala maa la o. Maninfin i ka ko bɛɛ y'i dalakan de. I se k'o jumɛn b'a fɔ k'a tɛ pilasi fɛ n'a dir'a ma ale t'a fɛ wa ale tɛ k'a ye a tɛ kɛ foyi. A taara CNT la o ye pilasi dɔ ye. Ayi o ti pilasi. Kelen ko ale ka so tɛ. A zone aéroportière la ko n'ale ka so bɛ yen k'u k'a ci o cilen. O fana kuma cayara. Awɔ o fana kuma cayara. Baasi tɛ. O tuma maa man ka kalakari ninnu dɔw la. Ala n sɔnna Ɲantaw ye. Ala ka kunnadiya. Ala ka sɔn ɲuman ma. A kɔni kɛlen ka Musa Saw Kamara ko n'i y'ale bɔra coordinateur la ko Usas Mahmud Diko de b'ale wele k'a sigi. Usas Mahmud Diko ka ko man ca o ma. Diko ci wɛrɛ bɛ Lɛla min tɛ ɲinɛrɛge. Awɔ ci caman bɛ Diko la min tɛ coordination ko ni Semasi ko ye. Diko bɔra a ka Maganta la. A yɛrɛ a ma tila sɛgɛn lafiɲɛ bɔ. Ka jɔjɔw n'a ma ye. A k'a lafiya. E bɛ tila ka nin jɔ. A ka n'i da don kuma si la. E ɲɔgɔnna ni. A ka nin t'u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ye. U y'a sigi k'a sogolo ɲɔgɔn kan ka taa sara a la cogo min na. U b'a labɛn k'ale fana foni ka bɔ a la k'ale fili ka tila ka taa bonya da imamu kan ni Ala ka jɛ ye. Ala ka lakalisi d'a ma. Messi carton rouge, Issa Kaw carton rouge, même semaine, ça rentre dans l'histoire. Et démolition de quelque part maison. Messi carton rouge yira la nga ka so bi. A ka avion bi, a ka bateau bi, a ka mobili bi. Abara. Messi kɔni. Abara. Ka bi Barça wolola. A tun ma kɛ n'o tɛ. Tamasiyɛnw tɛ kalon ye dɛ. Wallahi. Tamasiyɛnw tɛ kalon ye. Wallahi. Yusu, waati a ma jɔ sa de. A jɔra kɛ. O kumana i ka madame Fatikɛ ya. Awɔ. Ko k'a ka foli f'i ye. A diyara n ye koyi. A banna. Ne ka madame ye n fo ne bɛ se wa de. Ko n yɛrɛ b'a fo siɲɛ ba kelen. Douanière kɔni gisee nigi la. Awɔ. Ko n yɛrɛ b'a fo de kosɛbɛ. Bakari Dabo. Awɔ. Ko k'a ka foli f'i ye. Journaliste don Zenith Bali. Zenith Bakari. O dire pepu tɛ wa. Awɔ. Mamadou Dabo fana ale taara maison de la presse la. A b'o bureau la bi. Awɔ. Ça c'est des journalistes complets. Wa min ye Alfuseni Sidibe segment. Olu de ye jamana yɛrɛ segment ye. A banna. N'a segment sara dɔrɔn sisi. A banna ala de mon directeur. Gardez-vous. Olu de ye jamana segment ye. N'a segment sara sisi bɛ bɔ dɛ. Sisi bɛ bɔ. K'a Sidibe. A banna. O kuma Yusu an bɛ foli kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye. Waati in yɛrɛ a sɛbɛkɔrɔ corona ko ye. Nka min ye Gundo Kamisogo ye. Lɔgɔli karamɔgɔ do kita i k'a dɔn k'a fɔ min ye Kolibugu. Yusu ko jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan. An b'a fɔ kita k'a Kamisogo. Ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ kanuba jama bɛɛ lajɛlen ma. Hakaja min ye i k'a dɔn Sikɔrɔ Buwa an b'ale fo koyi. Ka Sikɔrɔ Buwa fo. Blague jara. Awɔ. Ko k'a ka foli f'i ye. A diyara n ye k'a diyara. A kɔni ale kɔni bɛ manamanakan bɛɛ fɔ
Traoré la kauma awo nganti foi fana sebela wan ziara ma pour enfant bani Hashimi bari Hashimi kwa Haidara Aisha Haidara o kuma Yusu wati koni sebe corona anta ni bita sebe corona awo ambe foli nyongriya ka ke bakurumba foli ye beka foli biya faso kono faso ko ka akambe